Cherifla télé lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. Bi siraba kumakan jɛmukan na an bɛ complexe scolaire Ɲanpere Balo la. An y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ mototigiw de ka accident ka ca. Mototigi ninnu caman bɛ lycéew de la u bɛ écolesow de la. O de la an y'a ɲini wagati ka se lycéens ma kalandenw ma ka to ka jɛmukan in labɛn u ka écolesow la walasa u ka se ka caman faamu code la. O wagatinin kɔnɔ a b'a to u bɛna dɔ code siraba sariyaw kɔnɔna la u tun tɛ mun dɔn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye caman bɛ se ka bɔ mototigiw ka accident na. O la jɛmukan in bɛna ta cogo min o de filɛ nin ye. An bɛ école in ɲɛmɔgɔ k'u ɲininka dakuruɲɛ fila u bɛ kuma an ye école kan. O kɔfɛ écoleden ninnu yɛrɛ kɛlen don ka fɛn min labɛn siraba lakana kan a fɔ min ma sketch olu b'o yira an na. O kɔfɛ an bɛ panneau ninnu ɲɛf'u ɲɛna. O kɔfɛ fana an bɛ ɲininkali k'u la panneau ninnu minnu ɲɛfɔra ani siraba sariyaw la u ma minnu faamu u bɛ o ɲininkali kɛ an b'o ɲininkaliw jaabi. O bɛɛ kɔfɛ an fana bɛ tila ka ɲininkali dɔ k'u la. O ɲininkali ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka casque d'u ma an sera ka casque mun sɔrɔ hakɛya mun sɔrɔ an b'o ɲininkali hakɛya kɛ ni minnu sera k'o jaabi ɲuman di an bɛ casque ninnu d'u ma. Donc bi an ka jɛmukan bɛna ta nin tacogo in de la siraba kumakan. Ala fo ka Ala tando Ala min sera ka ni do kɛrɛnkɛrɛnnen jira anw na o foli ni tanu kɔfɛ n bɛ Cherifla TV mɔgɔw fo ka aw barakada aw min sera ka ni initiative sɔrɔ ka na an ka école la an ni foli ka kan. O tɛmɛnen kɔfɛ complexe scolaire Ɲanpere Balo promoteur ye ne ye n'an b'a fɔ écoleso tigi o de ye ne ye. Complexe scolaire Ɲanpere Balo a créé le 1er octobre 1990. O ye 90 octobre kalo la an y'a daminɛ ni première année la san 7 o kɔfɛ an ye 7e créé n'u b'a fɔ a ma second cycle san 8 o kɔfɛ an ye lycée créé n'u ye le lycée Ɲanpere Balo de Bakɔ Jikɔrɔni. Bon complexe scolaire Ɲanpere Balo yɛrɛ bɛ Bakɔ Jikɔrɔni commune 5 na rive droite. Ɲanpere Balo n'o ye lycée ye fɔlɔ. An bɛ yan depuis 2004 donc an ye baara daminɛ 2004 kɔnɔ an y'a daminɛ gɛlɛya caman na donc an ka résultat fɔlɔ yɛrɛ n'an ko an bɛ kuma o kan an b'a fɔ ko o dɔgɔyara dɔɔni an y'a daminɛ 16% na bagi la bi an bɛ 64,88% na donc kɔrɔ b'a jira kɛmɛ o kɛmɛ na salon an fɛ yan 64 ka se 65 ma olu de passera bagi la defu yɛrɛ n'o ye camancɛ classe ninnu ye o examen la an ye kɛmɛ sara la an ye 84 sɔrɔ donc kɔrɔ b'a jira an bɛ an ka foli bɛ maîtres ye baara taabolo ka ɲi ne yɛrɛ hakilina na bon an bɛ min fɔ parents d'élèves ye fana u ka an dɛmɛ dɔɔni parce que dɛmɛ tɛ bɛɛ tɛ wariko ye hakilina ko b'a la denmisɛnnin mara man nɔgɔ donc denmisɛnninw b'an fɛ yan cogo min na an b'an seko kɔni kɛ parents yɛrɛ b'o kalama bon fɛn dɔ fana b'an fɛ yan min b'an ni tɔw dafara n'o ye an b'a fɔ cours de mise à niveau denmisɛnnin minnu tɛ moyen sɔrɔ minnu dɔnniyaba tɛ minnu na matière dɔw la kalansen dɔw la an b'olu fara ɲɔgɔn kan wula bɛɛ n'i ka kalansen don maître bɛɛ n'i ka baara don donc o de b'an ni tɔw danfara o b'an fɛ yan hali n'a sɔrɔ moyen t'i bolo hali n'a sɔrɔ niveau ba t'i la anw bɛ se k'i ta an b'i la dɛmɛ i bɛ niveau sɔrɔ i bɛ se ka examen sɔrɔ circulation hokumu kɔnɔna na ni n ko n bɛ kuma o kan aw ka émission yɛrɛ taabolo ka ɲi circulation routière ne ko ne yɛrɛ hakilina na a bɛ mototigiw de kan kosɛbɛ mototigiw fanba yɛrɛ o ye écoledenw o ye lycée écoledenw ye moto b'olu de bolo ka caya bon an ye min jateminɛ Bamakɔ circulation na Cherifla TV mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ b'a la Bamakɔ circulation ɲagaminen don dɛ moto wo nɛgɛso wo sennatigi wo wotorobolila wo so wotorotigiw tɛ yen sinon fɔlɔ olu ni bɛɛ de bɛ boli sira kelen kan donc an ye min jateminɛ Bamakɔ sirako gɛlɛya bɛ yen dɔɔni parce que bɛɛ kan ka boli i ka sira kan sisan o ye mototigiw kɔni bila boulevard ninnu kan olu ka sira b'a dama mais malgré tout o bɛɛ la i b'a sɔrɔ embouteillage bɛ yen n'i bɔra k'i bɛ t'i ka baarakɛyɔrɔ la baara don quoi bon an balima polisiw fana an ka foli b'olu fana ye mais tiɲɛ yɛrɛ la degun bɛ circulation na kosɛbɛ olu sababu la c'est olu yɛrɛ kan k'an dɛmɛ mais an yɛrɛ b'a ye wagati dɔw la olu ka dɛmɛ yɛrɛ bɛna kɛ problème y'an bolo circulation na donc comme émission tɔn bɛ an bɛ dan yan fɔlɔ wagati surunya kama an ka foli b'aw ye aw merci. Ni ye kuruni ye cɛlasigi kuruni ye sigi kuruni ne ka ye musolu ma i burankɛ kɔni wele i ka n'o jate a bɛ ni kɔrɔ an sɔgɔma
ma fɔlɔ ne ka ye musolu ma i burankɛ ma ni wele i boli ka t'o lamɛn i kan'o dɔgɔya. Ne ko Kaja e ta to an ka fɛn lamɛn de wa a sigilen bɛ ka siraba kunnafoni lamɛn e b'a kunna ko cɛlasigi kuruni a fɔ e m'a fɔ tilema kan ka dumuni na o don daga kɔnɔ e bolo k'a sababu kɛ ko cɛlasigi kuruni o ma kɛ wa bi an b'o lamɛn mun bɛ se ka kɛ sababu ye k'o kow kɛlɛ ka bɔ yen nɔ e b'a dɔn ko cɛlasigi kuruni e ka dɔ k'o la yen nɔ n'i sɔrɔ ko cɛlasigi kuruni i yɛrɛ bolo ko jɛla cɛjugu tuguni. Ban sɔgɔma. Ma ko ban sɔgɔma dɔrɔn ko n ka bɔ a da la. O to ye bi ko o b'a ta de la bi o to ye. Ma message cira n ma sisan k'an ka baji résultat bɛna bɔ bi 15h. 5 minutes dɔrɔn de b'a jɛ ko i t'a fɔ bɛɛ k'an ka radio bila a la. Tu i dun b'a dɔn i fa ka ko ma nɔgɔ dɛ mais na an k'a lajɛ. Kulubali ko baji résultat kan ka bɔ bi i t'a fɛ radio la sa an k'a lamɛn. Ne ko garaw ka kɛnɛ de adamadenya tagali ɲɛ de wa tellement ko baji résultat e muso min jɔlen filɛ nin ye o tɔgɔ tile dara anw ka dumuni na daga kɔrɔ e bolo k'a sababu kɛ ko circulation ko moto dun ka taa sira e balimakɛ moto y'o den furan o don ko o sen ka gidɔrɔn sanfɛ an bɛ ka lamɛnni kɛ circulation routière ko kun kan pour que mun bɛ se ka kɛ sababu ye k'o kɛlɛ e min jɔlen ma ko ka fɛn de ma e ka to n'i lamɛn b'o sa ye an t'o wele. Ma a to yen nɔ n yɛrɛ bɛ taa n ka fɛn lajɛ ba yɛrɛ de ka ko ka ca. Awɔ taa i ka fɛn lajɛ n den i fɛ ne ka n ka minɛn tɔ kun. Baji sɔrɔ o kɛra nisɔndiya ko b'an bolo sa ende n'a dɔn ko e bɛ kalan kɛ parce que a fɔra ne ye cogo min na k'aw baji ka gɛlɛn den bɛɛ tɛ baji sɔrɔ ala ne ka dugawu sababu n'i ba barika tɛ ba fɛ yen nɔ tant que f'i b'a la. Ma ɲɛ baji sɔrɔ ɲɛ sɔrɔ. Fiɲɛ di wa. Kulubali i t'a lajɛ sa ko n'i ma deli ka fɛn ɲuman ni si k'i den ye komi a ye baji sɔrɔ i yɛrɛ dun y'a fɔ cogo min na ko baji in sɔrɔli ma nɔgɔ i t'a lajɛ i ka lajɛli fɛn dɔ k'a ye bi sa. Kaja o ma se ka fɔli la ne yɛrɛ de fɔra karo bɛ batoma tɔgɔ sɔrɔ bi Kaja ni diyara kosɛbɛ nka Kaja i b'a lajɛ tabali sanfɛ 1000 dalen bɛ i b'a ta ɲɛ mun d'i ma i b'a fara o kan i bɛ zamɛ jɛgɛba tobi an m'o dun. Batoma i ka karo filɛ tiɲɛ na e ne kunkolo ni carton belebele bɔ ye mun de bɛ mun na. Batoma n'i y'a dayɛlɛ a b'i nisɔndiya kosɛbɛ Batoma a dayɛlɛ k'a lajɛ. Ayisa ayi ma ne de b'a dayɛlɛ. Ma ko ne de ka kalo ne de kan ka dayɛlɛ sa. Kasiki yɛrɛ dɔ kɛ. A bɛ minɛ de. K'a yɛrɛ lakana. K'a yɛrɛ lakana cogo di? Moto tɛ mɔgɔ bolo o tigi b'a yɛrɛ lakana ni kasiki gansan ye cogo di? O moto t'a bolo wa? A tɛ tilen ka teriw ka moto singa ka na n'o ye e yɛrɛ ɲɛna yan nɔ wa? A fɔ n'a y'o singa n'a ye n jɔ a kunna a tɛna kisi daba kasara ma. O bɛɛ n'a ta sa. A tɛ tilen ka sigi a teriw kɔfɛ wa? N'a n to ka taga yala yala la n'o ye o tɛna kisi dɔɔni. Ne yɛrɛ de bɛ tilen k'a lajɛ TV filala la kuma bɛɛ u b'a fɔ a ɲɛna ko mototigi o a kɔfɛ sigibaga o u bɛɛ de ni kasiki donni kan k'a sigi moto kɔfɛ e b'i jɔ ne ma ko n'o ye kasiki bɔ k'o to kisi. N'i ko ten Batoma komi e de ka karo don i t'a minɛ sa i ka taa bila yen. Ma ne bɛ mun kɛ na ne kɔni tɛ foyi kɛ na fo an ka bila wulu kɔrɔ an ka dumuni na la an ka to kɔrɔ la ka ne tɛ foyi kɛ n taara. Ne yɛrɛ bɛna taa an ka minɛnw ko.
Aha. Ah, n y'a faamu. N'i bɛ sira tigɛ k'i kini nɛ k'i numan nɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ. Olu b'a fɔ la tubabukan min na an t'olu mɛn o. De gauche de droite olu t'an ka koba ye kosɛbɛ. An bɛ mun mɛn o danna numan ni kini ma. Aha. Ah, a faamuna. Awɔ. Aha. Ah. Aha. Sinon fɛn rouge fɛn vert olu ah non ninnu ka kunnafoni duman ye kosɛbɛ. Ne bɛna taa terimuso ka fête la a ka bagi a ye bagi sɔrɔ aw bɛ tila ka kɛ partie la ne bɛna taga o ye terimuso jumɛn ye tuguni ma ne ni min bɛ to ka na kɛ Mimi ko deni ɲɛbilennin f'a ka kuma tantɔ i b'a lajɛ n'i taara i k'i teliya ka na i kana to su ka ko i la dɛ i b'a dɔn i fa ka ko man di taa i bɛ na joona awɔ n y'a mɛn. I jɔ ne yɛrɛ ka taa n ka sugulataga la fo. Tiɲɛna nin ko ninnu a fɔ nin ye ninnu ka jamukan bannen nka mɛ ni jamukan ninnu fana ka surun sa nka o tɛ baasi ye komi TV Sirifula kan ka siraba kunnafoniw émission kɛ su in na o tɛ fɔ kɔ waati dɔ yɛrɛ sera ne ka taa Kulubali fɛ yen sa o n bɛ taa a la dɔɔnin. Centerni. Imadi benge moto kura misaya moto cheka isa. Yorore. Mene. Ne sirane ne do. Muna. Ne ti se moto law. Che o to ko ba isa ini nyokala chama de ba ko sigi na bite se moto kulla. Ego te ya. I parlendo sa. Yorore. O te jago ya. Fitenga arrosage ya. Donc même la dani la. Adate. Na mani ta dofle sa. Awa ko kan. Awa kan. Ni moro ko ne militaire la sa walle. Ngo ne ku moto tigi mun ko fe. A ma so antigu ñon tere walle. Ala kun ka fe jate mine yere. Ne me ale sugu ala kan ni man se bi walle. Yana ni ala ta mi baye parce que ni man sera. Walle ne ko ne ti mana fola. Chawana ka mse ka ko so bana ko ma se am fola. Ni circulation ko ya mano ko ne. Walle ya mano. Dawa fega na lisa. Anclé. Kanywe vida. Koga. Wa Rose. Mai. Koga. Che, abe jole me to wo jere. Bibige. Amana fola. Amana fola. Ay amana ti am fola. Ole pour entala. Ne ti brinta kwa. Aha. Isabella sa. Kobe. Allah njere sa. Merci beaucoup. Ni be mo fa ni tambo era ni be fe. Nte foire. Ona ngara ba mse, ona tuma ma se fola ya no ka tla ka parli ba ola. Wa ka to ega na sa. Salut. Ça va? Coca. Na ba mse ana na sao. Hey. Wala doni. Isabella sa. Obejane sa. Ya Allah, merci beaucoup. Ni karo nga bone. Emani. Non na dare. Na ko pena be chugo ma kwa na be te kwa. Ike peu abe sora gono. Am na dale. Abe ko pere. 1 2 3. Niemwe. Anto be roma kala no emna livre ta tene dinma. Ne bam ken na sa. Amna ne. Fato ere de quoi. De afon no. Ndeye fato re. Depuis année classe ko no. Na do wole ana fa ko x ou soit y. Ni fato re sa ni afon no. Fato tere le fato fly. Awre do. Ni fato la wuru. Bibi na moli ko ne be sika moto ko to di ketinga sharia do. Obsa ya to wodi. Ni be mo la kana accident le ma. Nemo fue ba numéro sora. Wala ta soro. Oui. Allô? Ahora zero.
Ikomu? Huh? Neni ko dawru tu sanga dawma ka wo kala ago go fa benena SM la lycée pere balola mesha fo nyana ka ka sira baw bonya ago fa be meshela chokoroba walma musokoroba manu dado asisa demsenu ko gidron kola aba fo go fa bulla famara ka an fefena fate saya konna anya jite men da metilere sana nga tu ya kashila anturu fenga na soro nchendo okele tiere bakle ka galoti ka test sanfe anga ta ko tiere oyeche me kaja ma finya na 600 temso mu nyama majo ko so kana to ngadi kubuni kulubani 600 temso nyama jobal ni ge ora ngundela ne tanga mbi moto la sawa 600 temso mama na ko jagira kuna jaira no tembe bona chila Allo? Awo tu? Ne dene doge? Awo? Ko asida wa? Ala kwale ko. Agradi. Kagradi. Gati ko ka ji mo. Agradi. Ero ko kagradi. La Allah akbar. Ko tu gradi. Jini gele. Allah. Wa flenne. Mu yala. Wula bangna. Tere di soro. Afa domna ne na kati de ma ke ga di tuma. Ne na di tuma mo sen ma. Mi ba kati di tuma. Ne kati di tuma. Rende to ko to alu. Ko mo to ti bulu. Afa to ne ma fe na ko ne mo to di tuma. Ka be sa so be da kiswa. Mi ba ni la me. Ko o te ni sura una. Tere du akasi. Nam na ba tu no. Ga tere du akasi mo. Apere do wo kelen taw kabi tom na ay ni moto ko tam ne kala ama bon ma civilisé wa jalo kan ne ma civilisé ni na civilisé la bien ne ma civilisé aw yebi ni pa ki soro de blanque konte kaski donc ko parce que moto tene bon aw yebi tu ko ni ale na ta pa ki to la manje kabu do ala fino jalo kan ne de sara ni ala de tay na afona janto anu na nyere o tena kisi don wa ngato ma ngam nguna ay anya ben nare mbarma ge ban mom so are no ben na kusebe amun me moto sangati anteuma nya tagale ibe dem tan do moto ga singila sona usi mase use ala mata fara use ti ora so kanya e bolle moto ga ko lu be moto bolla itasa mu fe ni ma fiye ko ol fadi ata duma e fa sangati ma ni jantu yara la ore kayima ala je na be moto sangati anteuma aga to uga si do soro aga soro ga moto dimo uga poli nera be klenga le tebe sin fulala kuma be ube ala di kana na moto di teo manu si mase na moto duma anga njija ga kaske daga ka di uma uga ta noi na kaske daga angu plagata o te wala uga moto kala ka don atro ayela moto san ka poli aga wa tere duga kashi kuma ni ga nga ko oye kama na ba ko tuna bana play ka para Neni kwa tena kusinta kati nyuma kuka akana wala sa kwa se kuwira kisi kinano na sukoma kwa fa benena kati aya ina nsa Niela dilikae ka pomba samnyana Niela dilikanye ka pandem samnyana Niela dilikanye ka kuchora ba ni kuchora ba ni na kucha kusira ba kana ni te moto dani kana na yelaka Ni la diliganye, en balimo bébé va sa gudron sans fait. Ni la diliganye, en fort bébé va sa gudron sans fait. Ni la diliganye, moi tu m'as payé le moto aussi tout va droit. En payé là, t'as un moto RFM, en béguingiri. En fort en parapet ça va là, ma RFM parola. Code la route, n'aya me code la route. Oye sirabangan poli sharia o farale nyonga. Bolma fen bolan ninga lakana anika aga bolma fen nakana donc au code la route sigiroma flaba kono a formu ma signalisation horizontale
o ye goudron sanfɛ terrain minnu naabu ye u bɛɛ bɛ kumakan dɔ de fɔ. Ensuite signalisation verticale o ye panneau minnu naabu turulen aw kinibolo yan fan fɛ. Donc panneau minnu bɛ kuma ni bolimafɛntigi ye i bɛ taa sɔrɔ a bɛ jɔ a kinibolo yan fan de fɛ. Donc o panneau a suguya ka ca mais u bɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni forme n'o y'a cogoya ye ani couleur mun b'u la. Donc panneau ninnu fana la sababa la a fɔ olu ma panneau prioritaire. Prioritaire ye jumɛn ye olu bɛ bila ɲɛfɛ olu bɛ mun fɔ an b'o kɛ walima an b'an kɔlɔsi o la sinon a bɛ se ka na ni accident ye. Donc o panneau la danger b'o la a fɔ mun ma kojugu panneau ale bɛ dɔn n'a forme triangle lama ye. Donc ni a ye panneau fɛn fɛn panneau mun kelen don i b'a fɔ buguso ka buguso in lamini ni bilenman ye a kɔnɔna bɛ kɛ jɛman walima nɛrɛmugulama ye a fɔ ma panneau de danger kojugu panneau a bɛ fɛn min fɔ k'o ye kojugu ye o dessin bɛ k'a kɔnɔ maintenant kumakan n'a y'a turulen ni dugu kɔnɔna de don i bɛ tɛmɛ a la mètre 50 ka se a kumakan ma ni dugu kɔnɔna don yɔrɔ cogoya de b'a yira o la ni dugu kɔnɔna don ou bien ni dugu kɔnɔna tɛ a fɔ olu de ma panneau de danger donc n'a kɔnɔna ye jɛman ye a fɔ ma danger permanent o kɔrɔ o bɛ yen wagati bɛɛ i nana wagati o wagati i b'o sɔrɔ yen maintenant a bɛ fɛn fɔ k'i k'i kɔlɔsi o la o dessin bɛ k'a kɔnɔ ni nɛrɛmugulama de don a fɔ ma danger temporaire o bɛ sɔrɔ yen wagatinin kɔnɔna de la donc ale bɛ i bɛ taa sɔrɔ baara de bɛ yen ou bien sɛnɛfɛn dɔ bɛ sira kan o wagati la n'o banna u b'a bɔ yen o de la a bɛ kɛ nɛrɛmugulama ye donc code de la route la n'a ye fɛn fɛn ye mun ye nɛrɛmugulama ye o bɛɛ ye wagatinin ko de o kɔfɛ panneau d'interdiction o fana ye panneau prioritaire dɔ ye ale bɛ dɔn cogo di ale korilen don a kori kɛlen don ni bilenman ye a kɔnɔna ye jɛman ye a bɛ fɛn fɔ k'o balilen don parce que a bɛ balili de fɔ o ja bɛ k'a kɔnɔna la a kumakan b'a daminɛ a bɛ panneau a b'a turulen yɔrɔ min a bɛ taa bila fo sira kunbɛ la donc n'a ye fɛn fɛn y'ale kɔnɔ o b'a yira k'o fɛn balilen don o man ka kɛ a fɔ de ma interdiction donc a kumakan bɛ taa bila fo sira kunbɛn na walima panneau dɔw bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ a kumakan banna a fɔ olu ma fin d'interdiction olu kɛlen don jɛman ye ka finman kɛ a kɔnɔ donc o b'a yira fɛn min tun balilen don sisan a balilen tɛ bilen donc o fana bɛ panneau prioritaire fɛ o kɔfɛ obligation o ye jagoya panneau ye ale b'a yira k'a fɔ fɛn min jagoyalen don aw kan ale bɛ dɔn cogo di i b'a sɔrɔ a korilen don a couleur ye bulalama ye donc a bɛ fɛn min fɔ k'o wajibiyalen don i kan k'o kɛ o ja bɛ k'a kɔnɔna la a fana kumakan b'a daminɛ a b'a turulen yɔrɔ min a bɛ taa bila fo sira kunbɛn na walima panneau wɛrɛw bɛ yen minnu b'a yira a kumakan banna a fɔ olu ma fin d'obligation donc tɛrɛ bilenman bɛ k'a la o b'a yira fɛn min tun wajibiyalen don k'an k'a kɛ sisan o banna o kɔfɛ panneau wɛrɛ bɛ yen a fɔ min ma indication donc indication o ye forme carré ou bien rectangle ale bɛ yirali de kɛ bolimafɛntigi la donc a bɛ ja mun b'a kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ i mago bɛ fɛn mun na o b'o o yɔrɔ la ale kumakan bɛ sɔrɔ panneau turulen don yɔrɔ min na a b'ale kumakan sɔrɔ yen nɔ donc panneau ninnu de b'a to an ka bolifɛn boli bɛ nɔgɔya an ma a b'a to i b'a dɔn i kan ka taa yɔrɔ min na ani i man ka fɛn mun kɛ yɔrɔ min na donc nin ye o panneau ye panneau minnu ni u bɛ kuma aw ye ka se ka aw lakana siraba kan donc an ko a gidɔrɔn sanfɛ tɛrɛw fana bɛ yen donc n'a ye tɛrɛ fɛn fɛn gidɔrɔn sanfɛ olu ma kɛ ka gidɔrɔn cɛ ɲa u bɛ kumakan dɔ de fɔ a fɔ olu ma marquage au sol donc n bɛ segin a kan panneau fɛn o fɛn n'a y'a ye a kelen don i b'a fɔ buguso buguso ye laminilen don ni bilenman ye a kɔnɔna ye jɛman ou bien nɛrɛmugulama ye donc ni jɛman don o b'a yira a bɛ fɛn min fɔ o bɛ yen wagati bɛɛ a kumakan bɛ sɔrɔ mètre 50 n'i tɛmɛna a la ni dugu kɔnɔna de don mètre 50 ni dugu kɔnɔna tɛ mètre 150 n'a kɔnɔna ye nɛrɛmugulama ye o b'a yira ko wagatinin ko de don a fɔ ma danger temporaire donc a bɛ fɛn min fɔ k'i kɔlɔsi k'i bɛna s'o ma i bɛ taa sɔrɔ o ja bɛ k'a kɔnɔ n'a ye yan ta farayɔrɔ jugu dɔ bɛ an kinibolo fɛ farayɔrɔ jugu dɔ b'an numanbolo fɛ donc o b'a yira n'an tɛmɛna panneau na an bɛna se farayɔrɔ jugu ma an kinibolo ani numanbolo fɛ nin ye succession de virage donc ko farayɔrɔ jugu caman bɛ yen mais fɔlɔ bɛ daminɛ yɔrɔ min panneau b'o de yira o la o kɔfɛ mun ka gɛlɛn panneau ko la o ye n'i ye panneau forme ye a bɛ nin de yira maintenant a tɔ fɛn mun dessin bɛ k'a kɔnɔ o b'i bilasira a tɔ la
donc nin ye panneau ye panneau minnu b'aw dɛmɛ k'aw ka sirabankanboli kɛ maintenant an bɛna ɲininkaliw kɛ sisan panneau ninnu na aw ma yɔrɔ minnu faamu ani siraba yɛrɛ bolicogo ni aw bɛ fɛn minnu ye accident ko la hakilina minnu b'aw la aw bɛ se ka hakilina di an ma o la ni ɲininkali bɛ mun bolo. Ne bɛ fɛ k'a dɔn aw bɛ panneau de signalisation ninnu bila yɔrɔ choisi cogo di. A ko a bɛ fɛ k'a dɔn panneau de signalisation ninnu bila yɔrɔ bɛ choisi cogo di o bɛ dépend yɔrɔ yɛrɛ cogoya la ka d'a kan sisan ni ɔkɔlisoda de don ni sira dilannaw y'a ye k'a fɔ bolimafɛntigiw ni vitesse bɛ tɛmɛ ɔkɔlisoda la a bɛ se ka na ni accident ye o la u bɛ se ka gendarme couché dɔ dilan k'o bila o yɔrɔ la comme u bɛ se ka panneau wɛrɛ yira mun b'a yira k'a fɔ ɔkɔlisoda de don donc olu ye kojugu panneau ye a b'a fɔ min ma gendarme couché a tɔgɔ ye ralentisseur ye donc o panneau o bɛ yira o bɛ kɛ ɔkɔlisodaw la ani jama ka ca yɔrɔ min na i n'a fɔ ɔkɔlidenw fana ka ca yɔrɔ min na o panneau bɛ kɛ donc panneau bɛ turu a bɛ dépend yɔrɔ bɛ a bɛ yɔrɔ min na mago mun bɛ se yen nɔ mun bɛ se ka kɛ kojugu ye ou bien ni fara yɔrɔ jugu bɛ yen nɔ donc o bɛ yira bolimafɛntigi la walasa ani vitesse kana na don fara yɔrɔ jugu la donc panneau bɛ dilan o cogoya de la. Sirabaw kan sisan nɔ fɛnw bɛ kɛ yen nɔ fɛn tricolore mais ni courant tigɛla polisi tɛ yen nɔ an b'a kɛ cogo di walasa an kana se ɲɔgɔn ma. Wagati dɔ la ni heure dɔ sera ou bien ni courant tigɛlen don i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ou bien ni fɛn tiɲɛnen don i bɛ taa sɔrɔ a bɛ jaune clignotant na n'o cogoya de don an bɛ panneau lajɛ panneau dɔw bɛ yen minnu b'o yira an na k'a fɔ régime de priorité à droite ko n'an sera sira kunbɛn na an kan ka priorité di an kinifɛnmɔgɔw de ma donc o panneau in turulen don o turulen tɛ yen n'an sera sira kunbɛn na priorité bɛ di an kinifɛnmɔgɔw de ma donc o panneau in o ka baara de bɛ baara kɛ o wagati la an y'a ye a ka ɲininkali la agent tɛ yen fɛn tɛ ka baara kɛ panneau tɛ yen an b'an kinibolo lajɛ goudron mun voie mun bɛna bila an kinibolo la an bɛ priorité d'o de ma a bɛ fɔ o de ma régime de priorité à droite an bɛna laban ni casque di ye an bɛna ɲininkali dɔw kɛ ni minnu y'o sɔrɔ casque bɛ d'o ma casque dɔw b'an bolo yan an bɔra ka fɛn minnu ɲɛfɔ sisan an bɛ ɲininkali kɛ ni minnu sera k'o jaabi ka ɲa casque ninnu bɛ d'o ma an y'a fɔ kuma kɔnɔ k'a fɔ panneau de danger a bɛ fɔ mun ma kojugu panneau n'a turulen don burusi kɔnɔna la i bɛ mɛtiri hakɛya joli kɛ yanni i ka se a kumakan ma n'a turulen don burusi kɔnɔna la i bɛ mɛtiri hakɛya joli kɛ yanni i ka se a kumakan ma. N'i bɛ burusi kɔnɔna la i bɛ kilo 150 de kɛ yanni i ka se a ma n'aw bɛ duguba kɔnɔna la i bɛ kilo 50 kɛ. 50 de kɛ. Ɲininkali filanan a y'a lamɛn ka ɲa panneau de danger kojugu panneau ye ni nɛrɛmugulama de don a bɛ mun fɔ ni nɛrɛmugulama de don a bɛ mun fɔ. A y'aw da de silence. Panneau de danger ni nɛrɛmugulama de don o kɔrɔ ko danger ye temporaire ye mɛn ta tɛ. Bani segena bani go ala ame domina wasara jiana la ira madura surula Usmani Sherifu anana boye Bani segena Sherifu la télé lajɛbagaw nin tun y'aw ka jɛmukan siraba kumakan ye an tun bɛ lycée la an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ mototigiw de ka accident ka ca an tun bɛ yan bi o de la ka se ka code la route ɲɛfɔ ɔkɔlidenw ye ka gɛrɛ u la k'a ɲɛf'u ɲɛna walasa u ka se ka caman faamu caman ka se ka bɔ moto accident ninnu na hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu.